بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين وبه نستعين وإليه توكلنا الذي يقول لشيء كن فيكون فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسماء وصفاته، وأن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. نعتقد ونؤمن بما جاء في الصحيح على لسان الصادق المصدوق محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله تعالى عليه وعلى إخوته أنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابته الكرام الذين اتبعوه في ساعة الأسيرة ومن اكتفى أثرهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد أيها الإخوة الأفاضل المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنوك بركة على كل حال تنوك بلا جلنا على من تنونيك سبحانه فاتر السماوات والأرض سنقولون دكما كل دنبغا خالق كل شيء فم بلا جلن دنبغا سبحانه وتعالى جل وعلا على من نكبو نكسكرة تلندو على من نبي تلو على كل حال لحالة بلا جلنك kishin nema babulu amadili afe akake ka danfe una kusamantika nudi Muhammad bun Abdullah danfe una kusamanti ni danfe kirawla nyemodo ani nabi maulaba anaka sodunge sanuma anaka sabanyuma temenen belajeli sabamunu tukura ko duna domini dina baratunga gelen ko sebe ani manton fenfeni alakra ka makame ka tuka ko fukata si alkiyama jonduma ya alaka jon alaka nin o belajeli fara o jama kulununka o kɔfɛ alakiramantu an bɛ ala tanu ka barika da ala min ye ni aw kɛ silamɛ ala ka nɛmaw la kusamanti o de n'a ye maa min kɛ diinɛtigi ye ala mana fɛn fɛn di adamaden ma don dɔ i n'a bɛ fara ɲɔgɔn na ni ala ye fɛn o fɛn di bun adamaden ma don dɔ i ni fɛn bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na i ni fɛn min bɛ to ɲɔgɔn na i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ni n'a bɛ fatu ka don kaburu kɔnɔ ani n'a bɛ wuli alikiyama jɔn don alisilamɛw o y'i ka diinɛ de ye. O de kama ala kirali suratu wassalam ako ibnu abbas ma ko man yuridullah bihi alkhayra yufaqihi fi ddin ko abdullah ibn abbas i ka dɔn ni ala subhanahu wa taala n'a ye adamaden kanu n'a y'a ka jɔn kanu ma ɲinɛ mɛn ala kira ma fɔ k'a bɛ jɔyɔrɔ d'a tigi ma, a bɛ nafolo d'o tigi ma, a bɛ dawula d'o tigi ma, a bɛ sijan d'o tigi ma, bal ala kira ko yufaqihi fi ddin man yuridullah bihi alkhayr. Ni ala ma den ni ala y'i kanu ni hɛrɛ dɔrɔn ka b'i kɛ diinɛtigi de ye a b'i la faamuya diinɛ la. Donc o b'a dɔn adamaden i k'a dɔn k'i ka surun ala la ani i k'a dɔn k'i ka jɛn ala la o dɔn man gɛlɛn i b'i ka ala ko ta dɔrɔn k'a lajɛ i b'i ka diinɛ ta dɔrɔn k'a lajɛ diinɛ b'i bolo cogo min na i bɛ taa sɔrɔ i bɛ ala bolo ten de yarabi ala ka ni aw kɛ diinɛtigi ye inshallah. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw tanu ka waleɲuman dɔn k'aw barika da k'aw fɔ aw ɲɛna aw bisimila aw ka émission kɔrɔ n'o de ye Ikra émission min n'a bɛ tali kɛ a ka diinɛw ɲɛfɔli la cogo min na an bɛ se ka ala subhanahu wa taala jɛn sɔrɔ ka fara jɔn kunnadiw kan cogo min na alikiyama jɔn don yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen fara jɔn kunnadiw kan alikiyama jɔn don. O hukumu kɔnɔna la an ka bi walanda bɛna boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ ala kirali suratu wassalam a ka sababa dɔ tun bɛ yen ko Abazaril Gafari. Abazaril Gafari sababa tun don saba minnu ye cɛsiriba kɛ ala ka diinɛ la u ye cɛsiriba kɛ ala ko baaraw la
u ye cɛsiriba kɛ alakira nɔfɛli diinɛ tɛmɛni la cogoya min na abazari n'i ye silamɛya tariku ta k'a lajɛ ka sahabaw ka tariku ta k'a lajɛ dɔrɔn i bɛ abazari tɔgɔ mɛn o abazari baroɲɔgɔn dɔ de tɛmɛna ale ni alakira cɛ alayhi salatu wasalam a ye alakira ɲininka kumakan ba damadɔni na alakira ye abazari bilasira kumakan kɛra abazari bolo ladilikan ye ka tila ka kɛ alakira manton bɛɛ lajɛlen bolo ladilikan ye inshallah o walandari b'an bolo bi ka ɲɛsin aw ma baroɲɔgɔnya min n'a tɛmɛna alakira ani abazari gafari ɲɔgɔn cɛ kuma in lamɛn kuma in ladilikan bɛ kuma in kɔnɔ ladilikan min n'a bɛ adamaden hakili jigin ala la a b'i tigɛ diɲɛ la ka i nata da alikiyama jɔn don kan sabu ni adamaden ka kanufɛn kɛra diɲɛ ye i bɛ diɲɛ jɛ wa i tɛ lahara fɛnɛ sɔrɔ nka ni bana diɲɛ la i b'a ye ala bɛ alikiyama jɔn dɔ d'i ma wa kuma dɔw la diɲɛ min ni bana la ala b'a d'i ma nka maa min bɛ diɲɛ ɲini diɲɛ ka jugu de ma e ti kun diɲɛ na wa i bɛ pɛridi alikiyama jɔn don wali iyazu billah ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma o kuma in kɔnɔna la hadisatigi b'a la kalan ye k'a fɔ ko sala abazari rasulu sallallahu alaihi wasallam zata yumin ma farku bayna qur'an wa sufi musa wa allimni ba'du ayati anha ko abazari gafari ay kanto ala kirama ko ya nabiyallah ala ka nabi ɲuma ma ɲini fɛ i ka na dɔnniya ne ko danfaraba jumɛn de bɛ alikuranɛ ani sufi musa ɲɔgɔn cɛ aha ma farku bayna alquran wa sufi musa ko danfara jumɛn bɛ kuranɛ ani sufi musa ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an b'a kalama cogo min na alquranul azim kuranɛ o jiginna alakira de kan alayhi salatu wasalam sufi musa n'o ye tawurata ye o jiginna nabila musa kan alayhi salam donc ninnu fila bɛɛ kitabu ye kitabu minnu ni ala kumakanw de don o bɔra allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ka na di a ka jɔnw ma n'o y'a ka cidenw ye o k'a lase a ka jɔnw ma sufi musa ale min jiginna nabila musa kan alayhi salam alquranul azim ale min jiginna alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam kan n'o b'an bolo bi abazari gafari alakira ɲininka ko danfara jumɛn de bɛ nin kitabu ba fila ɲɔgɔn cɛ alakira m'a ɲini fɛ i ka danfara fɔ n ye wa i ka tila ka na dɔnniya ka bɔ kumakan ba damadɔni na ka bɔ sufi musa kɔnɔna la kumakan minnu bɛ kɛ maladilikan ye ya jabar ma in lamɛn fa ajaba nabi sallallahu alaihi wasallam alakira alayhi salatu wasalam a ye abazari gafari jaabi a ko inna sufi musa kanat ibra kullaha abazari gafari i ye ɲininkali kɛ ka bɔ fɛn ba la nin ye dɛ nka i k'a dɔn sufi musa kanat ibra kullaha a bɛɛ lajɛlen tun ye ladilikan de ye i b'a fɔ alikuranɛ b'an bolo cogo min na ala b'a fɔ a ye nin kɛ ni nin ka ɲi ala b'a fɔ a ye nin to yen nin man ɲi sufi musa fɛnɛ kɛra kitabu ye kanat ibra kullaha a bɛɛ lajɛlen tun ye ladilikanw de ye wa abazari ka dɔn a bɛ sufi musa kɔnɔna la allah subhanahu wa ta'ala a b'i kanto ko ajibtu liman aykana bil mauti summa yafrah n'i ko n k'i ladɔnniya ka bɔ ladilikan na kumakan na ka bɔ sufi musa kɔnɔna la sufi musa kɔnɔna la allah subhanahu wa ta'ala y'i kanto k'ale ala ta'ala yɛrɛ kabakoyalen don mɔgɔ la mɔgɔ min n'a danganiyalen don saya la summa yafrah a bɛ tila ka nisɔndiya a b'a dɔn ko saya bɛ yen summa yafrah a bɛ tila ka nisɔndiya ya jabar nin kuma ba ye dɛ e b'a dɔn tigitigi k'i bɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan i tɛ to yan saya bɛ se ka bari la wagati bɛɛ lajɛlen na i ka kɛnɛ o tɛ garanti ye dɛ maa dɔ ka kɛnɛ foyi foyi t'a la a bɛ wuli k'a sara maa dɔ bɛ yen a banalen don bɛɛ lajɛlen jigi tigɛlen don a la minnu sigilen b'a kɔrɔ a bɛ tila k'olu su dun donc kɛnɛya tɛ garanti ye ɔ adamaden i mana mɛn dugukolo kan togo o togo i labɛn kaburu kɔnɔna ye donc bɛɛ lajɛlen danganiyalen don a kan k'a fɔ k'a bɛ sa ɔ i dalen b'a la k'i bɛ sa ka tila ka nisɔndiya ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ni ala yɛrɛ de kumakan ye k'ale kabakoyalen don o maasinama la maa min dalen b'a la ko saya bɛ yen a bɛ tila k'a fari foni ka nisɔndiya ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ tigɛ k'i jan a bɛ yɛlɛko baaraw kɛ a bɛ ala ko ta baaraw kɛ a mako foyi tɛ ala ko la ala ko k'ale yɛrɛ n'a ka alaya ale kabakoyalen don ni mɔgɔ sugu la ala ye nin fɔ sufi musa kɔnɔ ni nana alikuranul azim i ka segin ka na an yɛrɛ ka kuranɛ kɔnɔna la saya ye koba ye dɛ ala yɛrɛ ye saya wuli ko masiba ala yɛrɛ bɛ saya wuli de ko masiba ko ɔ mɔgɔ min b'a dɔn ko saya bɛ yen
a bɛ tila ka ɲinɛ a yɛrɛ kun kɔ yarabi ala k'an kɛ hakilitigi ye a lamɛnw ni mɔgɔ ye adamaden n'i sigi ka i yɛrɛ kun lajɛ k'a ye i bɔra yɔrɔ jumɛn ka na i dancogo lajɛ ala fɛ ala ka se n'a ka masaya kɔnɔna la k'i dilan k'i kɛ adamaden wɛrɛ kɔnɔbara kɔnɔna la ka tila k'i bange ka na dugukolo kan i lafulen i ti foyi kalama ka tila ka n'i lamɔ dɔɔni dɔɔni ka tila ka hakili d'i ma i k'i kinibolo ni numanbolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka tila ka juguman ni ɲuman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka tila ka bonya ka jɛnya ka kafa nin tɛ kɛnɛ la ka tila ka bila ala la ala bɛ tila ka na a dɛsɛ dɔɔni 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 n'o ye kɔrɔ ye ka na a dɛsɛ n'o ye bana ye ka na nagasi k'a sigi a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka sɛmɛ adamadenw na tuguni ka tila ka bɔ bɛɛ la ka sa ka taa don bɔgɔ jukɔrɔ ka tila ka disparaître ni mɔgɔ sigi ka nin na ye dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko adamaden tɛ foyi ye n'i sigi ka nin na ye dɔrɔn i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen ko ye ala ye i bɔra yɔrɔ jumɛn i seginna yɔrɔ jumɛn i kun bɛ min sanni i kan na maintenant i dɛsɛlen ka ban n'i sara i donna bɔgɔ la san damadɔni a donna dugukolo yɔrɔ min na a ye taa yɔrɔ sen ka taa lajɛ a bɛ taa sɔrɔ mun bɛ yen bilen a bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ bɔgɔ ye min ayina jaa wa min ayina zahaba a bɔra min a n'a taara min subhanallah jaa min indillah wa zahaba ila indillah aw wa zahaba ila Allah a bɔra ala de yɔrɔ a taara ala de yɔrɔ dɔn mɔgɔ tɛ boli ka ala dan saya bɛ yen saya ye ala ka danfɛn de ye ala kɛra ko ten hadimul lazat damu bɛɛ lajɛlen tigɛbaga o kama ko bɛ ko la dugukolo sanfɛ adamaden n'i miirila saya la dɔrɔn i b'a bila ko bɛ ko la nin ti kɛ ne la n'i miirila saya la dɔrɔn i b'a bila ka mɔgɔ ye ka dantɛmɛ wale dɔ kɛ fɛn min y'a diya a b'a fɔ fɛn min y'a diya a b'a kɛ a ma miiri saya la de yarabi ala ka hakilina ɲuman d'an ma o de kama ala yɛrɛ ko ten sufi musa kɔnɔ ko ajibtu liman aykana bil mauti summa yafrah k'ale ala taala kabakɔlen don mɔgɔ la mɔgɔ min b'a dɔn ko saya bɛ yen a bɛ tila ka nisɔndiya ka ɲɛnamaya kɔnɔna la innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum saya de ye fɛn a tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ adamaden tuma dɔw la n'i bɛ boli fɛn nɔfɛ fɛn dɔ bɛ ka boli i kɔ n'i senna ka teli i bɛ se ka taa k'a dan n'i ka kekun n'i bɛ se boli la i bɛ taa k'a dan ala ko walahi ka t'i boli aw kɔ innal mauta allazi tafiruna minhu saya min n'aw bɛ ka boli a ɲɛ su ni tile hali n'i kunkolo ye dimi i bɛ teliya ka fura dɔ ta n'i man kɛnɛ i bɛ teliya ka se dɔgɔtɔrɔso la ne se bɛ minnu ye olu bɛ avion ta ka taa jamana wɛrɛ la ko minnu ka médecine développélen don munna nin bɛɛ de ye ka boli saya ɲɛ ala ko k'a tɛ boli aw kɔ dɛ ko fa innahu mulaqikum k'a bɛ taa aw kunbɛn di wallahi i bɛ boli i se bannen i bɛ ka boli k'i bɛ t'i yɛrɛ ɲini yɔrɔ min na k'i bɛ taa solution ɲini yɔrɔ min na k'i yɛrɛ ni kisi yɔrɔ min na a bɛ t'i dali minɛ in de ala ka kuma ko don ko fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun ya rabbi ala ka nin aw kɛ ala bato jɔn ye ala kira k'a fɔ abazari ɲɛna tuguni ko abazari ala subhanahu wa ta'ala b'i kanto sufi musa kɔnɔ tuguni ko ajibtu liman aykana bi kadri summa huwa yunsab ko ale ala ta'ala kabakɔlen don mɔgɔ la mɔgɔ min n'a limaniyalen don latigɛ la a bɛ tila k'a fɔ k'a bɛ latigɛ ko yɛlɛma tuguni e dalen b'a la k'a fɔ ko ko n'a kɛra dugukolo kan ko ala de y'a latigɛ e dalen b'a la k'a fɔ ko n'a ye bun adamaden sɔrɔ ala de y'a latigɛ e dalen b'a la k'a fɔ ko fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ hɛrɛ la ala de y'a d'i ma i garisɛgɛ la e dalen b'a la k'a fɔ fɛn o fɛn n'a y'i sɔrɔ tɔɔrɔ la ala de y'a latigɛ k'a sɛbɛn i tɔgɔ la summa yunsab o tigilamɔgɔ bɛ tila k'a fɔ k'a bɛ taa o ko ɲɛɲini ko bɛ ala bolo n'i taara latigɛ la dɔrɔn i bɛ ko to ala ma de ala k'ale yɛrɛ kabakɔlen don mɔgɔ la e dalen b'a la ko bɔra ala yɔrɔ e bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ to ko kelen ɲɛɲini tuguni kuma ka sigiyɔrɔ sabanan na ala kira kan to abazari ma tuguni ko abazari ka don hali bi a bɛ sufi musa kɔnɔ allah subhanahu wa ta'ala ka b'i kan to ajibtu liman aykana bin nari summa yadhaq k'ale allah subhanahu wa ta'ala kabakɔlen don mɔgɔ la mɔgɔ min n'a danganiyalen don tasuma la k'a fɔ ko tasuma bɛ alikiyama jɔn don summa yadhaq o kɔfɛ a bɛ tila ka yɛlɛ e b'a dɔn ko tasuma bɛ yen tasuma ko min fɔra alikiyama jɔn don tigitigi a bɛ yen alijinɛ ko min fɔra alikiyama jɔn don tigitigi a bɛ yen alisilamɛw adamaden n'i ma saratu tigɛ k'a ye k'a fɔ kunnaja sɛbɛn b'i bolo kana yɛlɛ dɛ yɛlɛ sugu dɔw bɛ yen o tɛ silamɛ tabiya ye yɛlɛ sugu dɔw bɛ yen silamɛya tariku kɔnɔna la ka to ka yɛlɛ ten i b'a fɔ ko a ba jahili ninnu tun bɛ yɛlɛ cogo min na
ka yɛlɛ k'i tɛgɛ fila kɔrɔ ta k'i sen gosi ɲɔgɔn na k'i jan ka yɛlɛ ala kɛlɛ kankari danna ko n'i bɛ siran ko n b'aw bali ka bɔ yɛlɛ caman ma wa yakum wa kasratu dɔhika n b'aw bali ka bɔ yɛlɛ caman b'a la k'i to k'i jan ka yɛlɛ fa inna kasratu dɔhika tumitul qalb ka da ka yɛlɛ caman ba in filɛ nin ka to k'i jan ka yɛlɛ k'i da bɛɛ waga ka kule k'a bɛ hadamaden dusukun faga i b'a ye maa o maa la i bɛ taa sɔrɔ ala batola tɛ wallahi ni ala kɛra ka kumakan ye kuma in ta dɔrɔn i k'a lajɛ kira bɛ nin fɔ don min na ka ca ni san 1000 ni san 400 ni kɔ ye bi maa minnu ka baara bɛnnen don yɛlɛko ni fɛn ninnu ma u bɛ mɔgɔw la yɛlɛ u bɛ fɛnw kɛ i bɛ taa sɔrɔ ala mɔgɔw tɛ taa sɔrɔ diinɛtigi tɛ bilahi haza qawlul afdali li khalqillah ni ala ka danfɛnw na kusamati ka conseil dɔ di ka to k'i jan ka yɛlɛ a bɛ limaniya bɔ hadamaden dusukun na a bɛ ala ɲɛsiranɲɛ bɔ a kɔnɔ n'i bɛ yɛlɛ ni bonya ye ani respect a sabatira ka fɔ ala kira salatu wasalam n'a tun bɛ yɛlɛ a tabassum suri k'i tun bɛ kira sanfɛ ɲi ninnu dɔrɔn de kɛnɛ ma a bɛ nisɔndiya a bɛ yamarasi mais kafiriya dungo ka baara de u tun b'u jan ka yɛlɛ o ye mukeri de donc ala subhanahu wa ta'ala ko k'ale kabakoyalen don mɔgɔ la mɔgɔ min b'a dɔn ko tasuma bɛ alikiyama jɔn don a dalen bɛ tasuma la ala ka lazaba n'o ye tasuma ye tasuma min uiddat lil kafirin min labɛnnen don ka bila kafiri dantɛmɛ mɔgɔw ye alikiyama jɔn don e t'i ta kɛcogo dɔn o de kama abubakar sidik radiyallahu anhu ardoa a y'a lakale ka kumakan dɔ la k'a fɔ ko alikiyama jɔn don hali ni ala tala y'a fɔ ale ɲɛna ko abubakar don alijinɛ kɔnɔ ale sen kelen donna k'a sen kelen to k'ale tɛ hakilila tigɛ abada fo ka taa sɔrɔ a sen dɔn fana taara ka don parce que k'ala min ko don a se b'o ala ye k'a fɔ tuguni ko bɔ subhanallah donc ni mɔgɔ min yɛrɛ ye ninnu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu n'u y'u ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen kɛ alakira nɔfɛ baara la fo kuranɛ a y'aw jigin n'u ka koɲɛw la u ni u ka nafolo u farikolo u y'a bɛɛ lajɛlen di ala ko la mais o kumakan nin nin n'ale m'a yɛrɛ bakun ye totalement alijinɛ kɔnɔ ale t'a hakilila tigɛ k'a kisira donc mɔgɔ ka n'i yɛrɛ marasa k'i yɛrɛ ɲɛ don ala la ala t'i kulonkɛ fɛn tasuma ye lazaba de foyi ma jugu ka tasuma bɔ bilahi foyi ma jugu ka tasuma bɔ alikiyama jɔn don ala ka ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kisi a ma donc ala ko k'ale kabakoyalen don mɔgɔ la sufi musa kɔnɔna la ko mɔgɔ min b'a dɔn ko tasuma bɛ alikiyama jɔn don suma yafara a bɛ tila ka yɛlɛ o kɔfɛ ala kira salatu wasalam a y'i kanto abazari gafari ma tuguni ko abazari gafari ka don a bɛ sufi musa kɔnɔ tuguni ala subhanahu wa ta'ala b'i kanto ko ajibtu liman ara ad-dunya wa takallubaha bi ahliha summa itma'anna ilayha k'ale bi ale ala ta'ala kabakoyalen don mɔgɔ la tuguni mɔgɔ min b'a dɔn ɲɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ ko bɛ ka yɛlɛma cogo min na a bɛ tila k'a nata bɛɛ lajɛlen ta ka da diɲɛ kan allahu akbar mɔgɔ min ɲɛ bɛ diɲɛ la a tɛ to bolo kelen kan a bɛ tan bi sini a bɛ tan a bɛ tila k'i nata bɛɛ lajɛlen ta ka da o diɲɛ kan bi fantan o de ye sini ko dilanna ye fɛn yɛrɛ tɛ sara min na bi ko min yɛrɛ t'i jate foyi la bi sini ko bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka ta ka sɛmɛ o de la ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔbaga ye min ye bi sini ala b'o de tɛgɛlankolo yan min ye maa lafulen bi o de sini maa ba ye bi maa ba o dɔ bɛ taa sa lafuleya la diɲɛ min tagacogo ye nin ye ko maa min mana diɲɛ nin cogoya la a bɛ tila k'a nata bɛɛ lajɛlen ta ka da diɲɛ kan a tɛ to bolo kelen kan o ye ala kumakɛ sufi musa kɔnɔ na a yɛrɛ ka alikuranɛ kɔnɔna la ala subhanahu wa ta'ala bɛ mun fɔ ye wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nas ale ala ta'ala diɲɛ donbaw diɲɛ hɛrɛw a jɔyɔrɔtigiyaw a nafolotigiyaw a dawulaw a ɲɛmɔgɔyaw nudawiluha bayna nas ala ta'ala de b'a yɛlɛma adamadenw ɲɔgɔn cɛ a tɛ to bolo kelen kan bɛɛ lajɛlen b'o misaliya dɔ dɔn mɔgɔ tɛ to bolo kelen kan bon diɲɛ yɛrɛ tacogo de ye nin depi ale diɲɛ dan dɔ bɛ tan bi sini a bɛ tan ala bɛ dɔn da k'a to hɛrɛ kɔnɔ ka tila k'a fatu k'a to hɛrɛ kɔnɔ a bɛ dɔn da k'a to gɛlɛya kɔnɔ a bɛ tila k'a fatu k'a to gɛlɛya kɔnɔ nka a bɛ dɔ ta bɛɛ lajɛlen falen donc maa min mana diɲɛ ni lahalaya la ka tila ka i ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛn diɲɛ ma o ye kabako de dɛ o kama ala kana kɛ diɲɛ ɲinina ye a silamɛw adamaden mana kɛ diɲɛ ɲinina ye i bɛ alikiyama jɔn do jɛ a sɛwa kɛla sitanɛ bɛ fɛn mun yira adamaden na pour que ka se k'i fili o diɲɛ de diɲɛ n'a sɔrɔ siraw a n'a a damu fɔrɔ siraw a b'o dɔrɔn de dayɛlɛ i ɲɛkɔrɔ
o de kama ala kira salatu wassalam ka kumakan dɔ bɛ yen a ka sahaba denmisɛn dɔ tun bɛ ko ibnu umar n'o ye abdulahi bun umar ye umar bun katob denkɛ tun don ala kira kan to a ma don dɔ la ko yan den n ka kumakan lamɛn min n'i la kalan kuma dɔ la kun fi duniya kɛ annaka garib kɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko taamaden i b'a fɔ dunan i b'a fɔ ni dunan nana dugu kɔnɔ a ye dunan bisimila ka sigiyɔrɔ d'a ma i bɛ taa sɔrɔ dunan kɔni nana a bɛna tile 3 kɛ a bɛna tile 7 kɛ n'o bana dɔrɔn a bɛ taa a ka sira ba tɛ dugu kɔnɔ ko la ale kɔni nana dɔrɔn a tɛmɛ sinama don a bɛna tile 2 sigi dɔrɔn a bɛ tɛmɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ tan ka n'i sɛbɛ don diɲɛ ɲinini ma kun fi duniya kɛ annaka garib kɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko giribu tagamaden dunan aw abiri sabil walama siratigɛ la kira ko walama siratigɛ la siratigɛ la mɔgɔ jumɛn mɔgɔ min n'a bɛ ka siraba tigɛ i b'a ye a b'a kɛrɛ fila bɛ filɛ i bɛ kɛrɛ fila bɛ filɛ k'i kɔlɔsi bolifɛn dɔ kan'i sɔrɔ i kɔlɔsi diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ siratigɛla b'a yɛrɛ kɔlɔsi cogo min na bolifɛn kana sɔrɔ siratigɛla ka objectif ye fɛn jumɛn a bɛ ka taa yɔrɔ min na ye a bɔra yɔrɔ min na tɛ dɛ gidɔrɔn kɔfɛla tɛ a bɛ ka gidɔrɔn tigɛ ka taga gidɔrɔn kɔfɛla min na ɲɛfɛla min na dɛ o de y'a ka objectif ye donc i ka ɲɛfɛla o ka kɛ alikiyama jɔn don ye i bɛna sira tigɛ ka taa yɔrɔ min na o ka kɛ alikiyama jɔn don o ɲini i ka diinɛ kɔfɛla kɔ n'o ye diɲɛ ye kun fi duniya ki annaka garib aw abiri sabil ni ala kira ka ladilikan ka fɔ ibnu umar ɲɛna o kama diɲɛ ɲini man ɲi ala kana ni aw kɛ diɲɛ ɲini na ye ne maa kɛra diɲɛ ɲini na ye dɔrɔn i perdila a bɛɛ lajɛlen na wal iyazu billah ala kan bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma o de kama cɛ dɔ nana don dɔ la nana ala kira ɲininka kisi nɛma bɛ ka taa kira ma a ko ya nabiyallah dullani bi amalin iza amiltuhu ahabani annas wa ahabani allah wa ahabani annas a ko ya ala ka nabi ɲuman b'a ɲini fɛ n'a kalan baara dɔ la yani dullani bi amalin n bila ka baara dɔ kɛ baara dɔ kɛli yira n na iza amiltuhu baara min ni n y'a kɛ ahabani allah ala bɛ n kanu wa ahabani nas wa adamadenw fana bɛ n kanu allahu akbar a taara mun ɲini ala fɛ ala diɲɛ ani adamadenw diɲɛ kuma in lamɛn dɛ ala kira kuma bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma dakuru ɲɛ kelen na ala kira ko ma cogo di izhad fi dunya n'i b'a fɛ ala k'i kanu dɔrɔn jɛ diɲɛ kɔ yuhibbaka allah ala b'i kanu n'i b'a fɛ ka kɛ ala jɔn ye dɔrɔn jɛ diɲɛ kɔ ɲugun diɲɛ na a zuhudu bimana ka ɲugun fɛn na ka tigɛ a la ka n'i sɛbɛ don a ma ɲugun diɲɛ na n'o kɛra yuhibbaka allah ala b'i kanu wazhad fima inda nas fɛn min bɛ adamadenw bolo jɛmanifinw bolo fɛn kɔ n'o kɛra dɔrɔn yuhibbaka nas adamadenw b'i kanu jɛmɔgɔw bolo fɛn kɔ n'i jɛra diɲɛ kɔ dɔrɔn i b'a ye fɛn ye fɛn fila de ye n'i kɛra diɲɛ ɲinina ye dɔrɔn i tɛ kɛ alabatula ye n'i kɛra alabatula ye dɔrɔn i b'a ye diɲɛ bɛ nege bɔ i la ka diɲɛ nege bɔ i la o ye fɛn jumɛn ye diɲɛ denya baara ni diɲɛ ɲini baara ni ala kosɔn baara ninnu olu de bɛ nege bɔ i la i bɛ baara kɛ k'i dahirimɛ ɲini i bɛ baara kɛ k'i ka denbaya balo i bɛ bala kɛ k'i yɛrɛ fɛrɛ bɔ k'i ka denbaya fɛrɛ bɔ halala sira kan k'i ka denbaya balo halala sira kan haza khayr o ye hɛrɛ de nka ka taa ɲini ɲiniko jugu ɲiniko ɲuman ɲɛnajɛyɔrɔ fɛn o fɛn e b'a bɛɛ la diɲɛ bɛ sɔrɔ sira fɛn fɛ donc olu de ye diɲɛ ɲini baaraw ye ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma izan nin kumakan ba damadɔni ala kira a ye nin kuma ta k'o fɔ abazari gafari ɲɛna baro in kɔnɔna la abazari gafari a kabakoyara kosɛbɛ a ko allahu akbar donc nin kumakan ba ninnu de bɛ ala ka sufi musa fɛnɛ kɔnɔna la kitabu min n'o jiginna nabila musa kan a ye ala ka kira ne nin kɛra ala ka kumakan ye ne yɛrɛ fɛnɛ b'a ɲini e fɛ aw sini i fɛnɛ ka nadi i ka nadi n bilasira hali bi ne nin kɛra ala kumakan ye sufi musa kɔnɔ e ala kira yɛrɛ fɛnɛ ka ne ladilikan wɛrɛw ye kuma in lamɛn ala kira de suratu wasalam a ye mun fɔ abazari ɲɛna a ko abazari ma n'i ko n k'i ladi hali bi abazari usika bi taqwallah abazari n b'i ladi ni ala ɲɛ siran ye n b'a ɲini fɛ sira ala ɲɛ usika bi taqwallah n b'i ladi k'i bilasira ni fɛn jumɛn bi taqwallah ni ala ɲɛ siran ye munna fa innaha rasul amru kullu abazari n b'a daminɛ ala ɲɛ siran ye na munna ka d'a kan ala ɲɛ siran ye de fɛn bɛɛ lajɛlen kunkolo ye fa innaha rasul amru kullu fɛn bɛɛ lajɛlen kunkolo o ye ala ɲɛ siran ɲɛ de ye a ye taa misiri la barajisunw caya sarakati bɔw caya sinjiw tugu hinɛ mɔgɔninfin ɲɔgɔn na ala sɔsɔ baara to yen nin bɛɛ lajɛlen kunkolo ye ala ɲɛ siran ɲɛ de ye
maa ka ala ɲɛsiranya digiri o de bi bila ka ala bato ka se o digiri la i ka ala sɔsɔ digiri o de bi bila ka ala sɔsɔ ka se o digiri la ko ɲɛ kun fila de al amru rasul amru attaqwallah ko kunkolo o ye ala ɲɛsiranya di ala ɲɛsiranya bɛ ko min ni mɔgɔ min ye terrain ta k'a lajɛ i bɛ terrain wagon tugutugulen sɔrɔ ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ terrain kunkolo kelen de bɛ ka sama ka taga n'a ye terrain kunkolo kelen mana taa arayi sira o sira fɛ wagon tɔ bɛ tugu a kɔ maninfin ka ala bato i ka ala ɲɛsiranya b'i ka bato bɛɛ lajɛlen ɲɛma ten de i ka ala ɲɛsiranya bɛ digiri min na ala ɲɛsiranya mana taa yɔrɔ min na i b'a ye i ka ala bato tɔ bɛ tugu o de kɔ o de kama ala kira ko ten ko a ka kumakan dɔ la ko maa ka limaniya o gulonnen don ala ɲɛsiranya de la bon limaniya ye fɛn a bɛ jidi a bɛ nagasi yazidu bi ta'atillah ko limaniya fɛn min b'a jidi ka bonya dusukun kɔnɔ o ye ala bato de wa yankusu bil ma'asiya ala kota o de bɛ mɔgɔ ka limaniya fɛnɛ dɔgɔya i b'a ye i bɛ dumi ala kota kan ka to a la i bɛ ka ala kota fɛn min na ale t'a dɔn k'i bɛ ka ala kota baara kɛ bilen yɛrɛ a tɛ foyi k'i la bilen o y'a sɔrɔ dusukun fiyɛna ka ban donc yazidu bi ta'atillah wa yankusu bil ma'asiyatillah idan donc a b'o cogo de la ala kota fɛn min b'a ala ɲɛsiranya bonya hadamaden dusukun na o y'i ka ala ɲɛsiranya baaraw di k'i ka limaniya jidi fɛn min fɛnɛ b'a to i ka ala sɔsɔ bɛ bonya k'i kɛ ala kotala ye o ye ni dun bɛ ala koto kan yarabi ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma donc ala kɛra i ka to abazari ma fa inna rasul amru kullu ko n b'i bilasira ni ala ɲɛsiranya ka da kan ala ɲɛsiranya de fɛn bɛɛ lajɛlen kunkolo ye wa aidan ala ɲɛsiranya min filɛ nin wa inna wasiyatul awwalina wal akirin ala ɲɛsiranya ladilikan min n'ala tala y'a sara fɔlɔ mɔgɔw la ka tila ka ladilikan kelen di diɲɛ laban mɔgɔw ma ka daminɛ depi ala ye diɲɛ da don min ani ka taa bila fo don min ala bɛna diɲɛ wuli maa o maa tɛmɛna o kɔnɔna la ladilikan kelen min n'ala y'a di an bɛɛ lajɛlen ma k'an ka jɛ o la o de attaqwallah ala ɲɛsiranya o ladilikan kelen ala y'o de fɔ kiraw ɲɛna o ladilikan kelen a y'o de fɔ nabi ɲumanw ye o ladilikan kelen a y'o de fɔ a ka maabaw ye ala jɔnbaw ye muminibaw ye adamaden ɲuman bɛɛ lajɛlen attaqwallah a ye sira ala ɲɛ kuranɛ falen don ni kuma in de la ittaqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun ittaqullaha ka tukati kan ka sira ala ɲɛ ni ala ɲɛ sira yɛrɛ yɛrɛ wa an kana sɔn ka sa fiyewu fo ka taa sɔrɔ an silamɛlama dɔn ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida a ye sira ala ɲɛ ala min y'o bɛɛ lajɛlen dan ka bɔ adamaden kelen na ittaqullaha wa qulu qawlan sadida a ye sira ala ɲɛ n'a bɛ kuma ka kuma ɲuman bɔ aw da kɔnɔ ittaqullaha wali tanzuru nafsun ma qaddamat ligad ay sira ala ɲɛ aw ka tila ka filɛli kɛ ka taa fɛn ma kelen bɛ ka min mara o yɛrɛ ye alikiyama jɔn don ittaqullaha kuranɛ falen don ne la dɔnnibaga dɔw b'a yira k'a fɔ fo yɔrɔ 33 ala b'a fɔ yɔrɔ min na i sira ala ɲɛ alikuranɛ kɔnɔna la donc ala ɲɛ sira ɲɛ fɛnba de don ala b'o de fɔ suratu nisa kɔnɔna la wala kad wasayna allazina utul kitaba min qablikum muhamɛdi k'a dɔn k'a fɔ kitabutigiw tɛmɛna dugukolo sanfɛ n'o ye n ka cidenw dɔw ye n ye kitabu dɔw di ciden ninnu ma n y'u la diinɛ fɛn min ye wa iyyakum an taqullah ani aw yɛrɛ n ye ladilikan min di aw bɛɛ lajɛlen ma o de ala ɲɛsiran ye wala kad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah n ka kitabutigiw tɛmɛna dugukolo sanfɛ n'o ye n ka kiraw ye ani ala kira ladilikan min n'o y'o di aw bɛɛ lajɛlen ma o de ala ɲɛsiran ye ala ɲɛsiran ti fɛn den ye yarabi ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen fara ala ɲɛsiran ye jɔn kan بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن ولا علي بي أبازار الكفاري رضي الله عنه وأرضاه أي كانت ولا كلمة تكون يا رسول الله زدني أدن لك كراماني في علي بن جدي علي بي أكره علي بي دوفر عن الله ديري كانك علي بن بلاسرة تكوني فقال النبي الله كريك أنتما عليك بتلاوة القرآن وذكر الله يا أبا زري نقول إلى دي علي بن بي ماني قرآن كلاي أني الله كسمة أبا زري توك قرآن كلام كأشياء قرآن بي قرآن كلام نصرنا دو الكيامة جندو الكيامة جندو أمينا جليا كجليا ما منو كوي قرآن كلام نوي القرآن بي نصرنا دو وقرآن كلام ساني قرآن كلام يدومي ودون قرآن بي نفع ke kurane kala ka ɲɛnama kɔnɔna la sani ka sa don na ni kurane bɛna kala i tɔgɔ la o don a b'i nafa ale ka bi tilawatil Qur'an
abazarri mbi mani kuranɛ kala wa zikrullah ani ala kusuma to ka ala kusuma ka cɛ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ kɛ ala kusuma la silamɛw ala kusuma ye baara ye ala kira ko alayhi salatu wassalam karamaden ka baara foyi tɛ baara min n'a b'i ka jurumu yafa teliya la ka bɔ yen jona jona ka tɛmɛ i ka ala kusuma kan k'i tɛ baara foyi kɛ baara min k'i ye jurumuna ko dɔ kɛ walama funu dɔ b'i ni ala ɲɔgɔn cɛ ko dɔ bɛ yen fɛn min bɛ yen min b'a to ala bɛ se ka yafa i ma teliya la ka tɛmɛ ala kusuma kan to yakili to ala kusuma la ala kira ko alayhi salam ko ala subhanahu wa ta'ala b'i kanto ale ma hadisi kudusi kɔnɔna la ko hadamaden mana ale kusuma jama min na ale ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ fɛnɛ b'a kusuma jama la min ka kusa ni o ye k'i ka kuranɛ kalan ka caya i ka kɛ ala kusuma la ye fa innahu nuru laka wa zikru laka fi sama ka da ka kuranɛ kalan in nɔrɔ de i ma nɔrɔ de don i ma i kaburu kɔnɔna la nɔrɔ de don i ma alikiyama jɔn don ko yele ani nɔrɔ o de bɛ tugu alikuranɛ kalannaw kɔ alikiyama jɔn don kɛnɛ kan wa ala kusuma ye i fɛnɛ ma kusumali de ye sankolo dongew kɔnɔna la e bɛ ka ala kusuma jama min na ala kira ko ten ko ala o de fɔ ko ni hadamaden ale kusuma wa in zakartani fi mala'in ni hadamaden n'a ye n ka jɔn n'a ye kusuma jama min na sakartuhu fi mala'in kayru minhu ni ala fɛnɛ b'a kusuma jama la jama min ka kusa ni o ye o kɔrɔ min ala b'a kusuma meleke jamaw cɛla n ka jɔnkɛ karisa ale min sigilen filɛ nin n'a bɛ ka ni ala kusuma a bɛ ka n tɔgɔ sanumanw fɔ a bɛ ka subhanale fɔ cɛyan kan a bɛ ka la ilaha illallah fɔli cɛyan kan a bɛ ka astagfirullah fɔ cɛyan kan a bɛ ka alhamdulilahi fɔ n'o ye tahamidu ye a bɛ k'o caya ni alaw tala kan n yafara n ka jɔnma karisa in ma a y'a kusuma a ka fara jɔn kunnandiw kan zakartuhu fi mala'in kayru minhu ni ala fɛnɛ b'a kusuma jama la min ka kusa ni o ye o kama yakili to ala kusuma la ala kusuma ye baaraba kiraw ka baara kun don mɛlɛkɛbaw ka baara don wa mumini ɲuman baw ka baara don wa ala jɔn ɲuman baw ka baara di ala kusuma ye kana sala zikiri la madama ni ni wurudi bɛ ɲɔgɔn na i ni zikiri bɛ ɲɔgɔn na i ni ala kusuma bɛ ɲɔgɔn na sitanɛ tɛ s'i la sitanɛ tɛ se ka gɛrɛ i la sitanɛ ka kulonkɛ adamaden na a tɛ wurudi de kɛ sitanɛ ka kulonkɛ bun adamaden na a tɛ zikiri de kɛ fɛn min ka jugu bun sitanɛ ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye n'a ye adamaden ye zikiri la de n'a ye ka ala kusuma a bɛ mabɔ i la de donc yakili to ala kusuma la ala kusuma tɛ fɛn denni ye o kama sitanɛ a bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ adamaden ɲɛkɔrɔ i kana se ka kuraji sɔrɔ ala kusuma la i kana se ka kuraji sɔrɔ wurudi la i b'a ye i b'a daminɛ dɔrɔn i bɛ salaya ya jabara kana sɔn tile ka bɔ ka bin ka taa sɔrɔ ala kira ko alayhi salatu wassalam ka kumakan dɔ la ko adamaden bɛɛ lajɛlen ye jɔn filita de mɛ jɔn fililenw na maa sɔn yɛrɛma jɔn jumɛn mɔgɔ minnu bɛ sigi kɔ ka tubi ka istigfar fɔ caya n'u astagfirullah fɔ ka taa ala ma o de fɛnɛ ka kusa ni adamaden bɛɛ lajɛlen ale kira min yɛrɛ filɛ nin afdoli kalkillah alayhi salatu wassalam innahu ma'sumun min ma'asi danfɛnw na kusamanti ala ale la sanuya ka tanga ka bɔ ala kota baara bɛɛ lajɛlen ma nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ innahu kana yatubu fi yawmin aksara min mi'amarat ale tun kɛra tun bɛ tubi tile kɔnɔ o kɔrɔ jumɛn a tun bɛ astagfirullah fɔ kɛ ka caya tile kɔnɔ ka caya ka se fo siɲɛ kaba ma kɛmɛ ɲɔgɔnna ma riwaya dɔw la ko fo siɲɛ 70 riwaya dɔw la fo siɲɛ 100 nin kun ye ala kira ka baara ye ala kira min n'a tangalen don ka bɔ jurumuna ko ma ala ko ala kira min ma ko n yafari ka jurumu tɛmɛni ani bɛna fɛn fɛn kɛ ala kira bɛ k'anw de la kalan kana to tile ka bɔ ka bin ka sɔrɔ i ma ala kusuma n'o tɛ i kɛra sitanɛ sago ye kana sɔn o ma abada ala kusuma fara i boloda la ala tɔgɔ sanumanw ta i ka ala wele wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛnya i yɛrɛ la su kɔnɔ walama tile kɔnɔ 24 heures kɔnɔ i bɛ wagati dɔ ɲini i yɛrɛ la wagati min bɛ se ka fɛrɛ ni n ka wurudikɛ heure ye ni n ka ala kusuma heure ye n'a bɛ f'o ma ko lazim ka dun bɛ a kan ka habitué ni a ye kɔrɔ min misaliya la don o don ne bɛ n da 23 heures walama 0 heures heure kelen bɛ n bolo walama 30 minutes bɛ n bolo n bɛ n ka la ilaha illallah fɔ k'o kɔnɔna la n bɛ n ka subhanallah fɔ k'o kɔnɔna la don o don sɔgɔma ni fajiri jiginna sani n ka bɔ ni n kɛla fajiri seli la dɔrɔn n bɛ n ka la ilaha illallah fɔ kɛ n bɛ n ka alhamdulillah fɔ kɛ n bɛ n ka subhanallah fɔ kɛ donc i b'a ye wagati dɔ ta i bɛ wagati min kɛrɛnkɛrɛnnen ala kusumali la o de b'i tanga o de b'i kisi ka bɔ diɲɛ kasaraw ma diɲɛ balawu ma diɲɛ fitinaw ma sɔgɔma e bɔtɔ e ala kusuma k'i sara ala la o ye ala ka protection de kɔnɔ fo ka taa fo i seginna
sufɛ e nana e ala barikada k'ala kosuma k'i da fo ka taa dugu jɛ e bɛ ala ka protection de kɔnɔ nka n'e ma nin si kɛ i ni sitanɛ de bɛ ɲɔgɔn na o de kama ala kira ka kumakan dɔ la ale suratu salam albakiyatu salihat ko ɲuman bɛɛ lajɛlen banna ka ban diɲɛ kɔnɔ pewu fo ka taa to fɛn dama duuru ye subhanallah walhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah ko ɲuman banna pewu ka to nin di walilahi alhamdu ko albakiyatu salihat ko ɲuman tɔ tora nin dɔrɔn de dugukolo kan ala kira fɛn jumɛn fɔ ala ko suma ko ɲuman banna ka to ala ko sumaw di a sabatira kumakan wɛrɛ fɛnɛ la ko subhanallah bihamdihi subhanallah alazim ko nin ye kumakan min tamla'ani mizan a bɛ maa ka mizani fa k'a fa tewu alikiyama jɔn don ɲumanya la subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim n badenw n balima silamɛw kana to tile ka bɔ ka bin fo ka taa sɔrɔ i ye nin siɲɛ caman fɔ i da kɔnɔ i ye kɔlɔsi da ka nin siɲɛ caman wurudi ninnu ye fɛn minnu alikiyama jɔn don an y'a fɔ cogo min na ni dun bɛna ka wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a kɛ ala kɛra ka kumakan don k'ali n'i fatura n'o wagati sera mɛlɛkɛw bɛ bigi ta k'a sɛbɛn i b'a fɔ k'i tun bɛ k'a kɛ de fo ka taa alikiyama jɔn don se la ilaha illallah nin bunisi bɛ sɔrɔ fɛn jumɛn na ni ala ko tɛ k'i mana wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛn i yɛrɛ la ala bato la a kɛra nafila seli ye a kɛra zikiri ye tant que n'o wagati sera don o don e bɛ to k'o kɛ ko n'i fatura n'o wagati sera dɔrɔn mɛlɛkɛw bɛ bigi ta k'a sɛbɛn ko karisa bɛ ka nin baara in kɛ o ye ala ka kumakan de ye wa naktubu ma kaddamu wa asaruhum wa kulla shay'in fi imamin mubin ala ko ale bɛ sɛbɛnni kɛ adamadenw ye fɛn min kɛ k'a bila u yɛrɛ ɲɛ k'a bɛ k'o sɛbɛn cogo min na wa u ye fɛn min kɛ k'a nɔ to kɔfɛ k'a bɛ k'o fɛnɛ sɛbɛn donc an ka hakili to ala ko suma la an ka hakili to alikuranɛ la ala kira o de fɔ ibnu abazari ka fari ɲɛna ko walika bi tilawati alquran wa zikrullah fa innahu nuru laka wa zikru laka fi sama abazari kai kan to ala kira ma tuguni wa zidni aidan ya nabi allah laka kira albin jidi tuguni bilasira ko ala kira kan to ma ya abazari wa iyaka wa kasratu dhuhika ne ko ngi ladi albin bi balika bo yele chamana ina fo anya fo tugu mina walanda damne la abazari bi ladi kana to ka yele ka caya kana to ki janga yele fa innahu tumitul qalbu abi aramadin dusuku faqa wa yazhabu bi nuril wajhi wa bi tani aramadin nyadan noro belajeli qultu zidni ya nabi allah aidan kale kan to tuguni alaka kira ali bin blasira ko kira kan to alima ya abazari ni ko ngal bi ko ngi blasira wa alika bi jihad abazari bi mani jihadi to ka jihadi ke alaka siraka jihadi fen jume alislam no fara ko jihadi o de ka jihadi koro de cɛsiri arabukana ki jija ka fɛn dɔ kɛ a bɛ fɔ de ma ko jihad ki cɛsiri ki jija ɔ ko i ka cɛsiri kɛ ala ka sira kan o ye fɛn jumɛn naam ka bɔ ka taa kafiru affronter ka bese ta ka pamuru ta ka taa kafiru jihadi ka silamɛya sankɔrɔ ta o ye jihadi dɔ ye nka ka wuli ka taa maaw wele ka na ala ka sira kan ka wajulu kɛ ka mɔgɔw la kalan alikuranɛw la ka mɔgɔw la kalan diinɛ baaraw la o ye jihadi dɔ ye ka wuli ka taga mɔgɔw wele sensibilisation kɔnɔna la ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ a ye na a ka don ala ko la ala ko ye nin de don ka mɔgɔw la faamuya k'u la sensibiliser o fana jihadi dɔ ye nka ala kira ko afdalul jihad ko jihadi min ka fisa ni jihadi bɛɛ lajɛlen ko ye fɛn jumɛn alisilamɛw a jihadu nafsi k'i yɛrɛ kun kɛlɛ k'i yɛrɛ kun jihadi ka bɔ fɛn jumɛn na ka bɔ ala kota baara la ko nin ka fisa ni jihadi bɛɛ subhanallah k'i yɛrɛ kɛlɛ alisilamɛw tɛ ko den ye dɛ manifin ka se a yɛrɛ ninkun na ka bɔ ala kota la ka bila ala ka sira kan ala kira ko nin ka gɛlɛn ni jihadi bɛɛ ye i b'a dɔn ka taga jihadi kɛyɔrɔ la ka pamuru ta ka taa kafiru affronter e yɛrɛ bɛ se ka sa o la yɔrɔ o ka gɛlɛn dɛ nka k'i ninkun kɛlɛ ka bɔ ala kota sira kan o ka gɛlɛn ka tɛmɛ ka taga jihadi kɛyɔrɔ la ye donc i b'a ye jihadi fɛn den tɛ jihadi ye fɛnba de don o kama k'i ninkun kɛlɛ ka bɔ ala kota la ala kira jihadi tila ka taa ni fɛnba saba de la ko a jihadu nafsi k'i ninkun kɛlɛ wa jihadul munafikin ani ka dalilu jɔ kafiru kan wa jihadu fi sabilillah ani ka maaw wele ka taa ala ka siraw kan izan k'i ninkun kɛlɛ o ye baaraw la belebele de o ye baaraw la berebere de i m'a ye ala b'a fɔ fi suratu naziyat ko fama man tɔga wa asara alhayata dunya ko ni maa min kɛra dansagobaga diɲɛ kɔnɔ k'i nɔ dɔrɔn to diɲɛ diya baaraw la dugukolo kan e taara se fɛn fɛn to yɛrɛ kɔ dugukolo kan a bɛɛ ala kota baara ko fa innal jahima hiya al ma'wa o tigilamɔgɔ sigiyɔrɔ ye tasuma de alikiyama jɔn don
koga fama man kafa maqama rabbihi nga kuni mogo min sirana amma Allah subhanahu wa ta'ala joronye ko nabina do adafe ka fo nini ala jore ka ala ka dawn respecte ko wannaha nafsa anil hawa ka kila ka ninkun bali ka bɔ a dingo la ka kila ka nin kɛlɛ ka bɔ a nin jaɲɛ ko la ko fa innal jannata hiya al ma'wa ko aljinna do tigila mɔgɔ sigiyɔrɔ ye do b'a yira k'a fɔ ninkun kɛlɛli fɛnba de do ala ko ni min y'a ninkun kɛlɛ dɔrɔn ko o tigila mɔgɔ k'i nin kɛlɛ ka bɔ a dingo la k'a b'o tigila mɔgɔ sara ni aljinna di yarabi ala ka nin aw bɛɛ lajɛlen sara ni aljinna inshallah wakati surunya kama an bɛ walanda in jɔnya ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka nin aw bɛɛ lajɛlen kunaja k'an bɛɛ lajɛlen fara ala kira ka jama kan kira min ka kusa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen wa sallallahu ala sayyidina wa habibina nabiyuna muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim وسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان